Radio sabu kanbagaw aw ni wama nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen an tana gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kelen filɛ ni misi kulubali ale ka motola jangolondugu sɛmarala don kanbagaw waati kelen sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la bandaw Mauritanienkaw ka jamana ɲɛmaa Mohamed El Ghazouani o tun ye bandaw wele kunungo a tun taara Mauritanie kunu ko ngo bi a bɛna taa Niger jamana kan Mokhtar Wan lajɛrɛ min n'a y'a kɛ araba tɛmɛnen parti politique ɲɛmaa caman kɔni ye a yira ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i y'a ye dilanni bɛ ko tiɲɛni de kɛra o satigɛ la ko Mokhtar Wan ye min fɔ a ka ca Ala fɛ ko bɛɛ lajɛlen laban bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔ cogo min na Kidalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ minisiri 6 bɔɲɔgɔnko tun bɛ Kidal min tun fɔ mana ka kɛ ka da ka san 9 filɛ Mali sɔrɔdasiw walima ɲɛmaa tun ma deli ka taa Kidal ka taa ɲɔgɔn na kɛ Kidal Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmaw ko o ɲɛmɛnen bɛ Laurent Gbagbo ka sira la Alassane ko a tun y'a fɔ ko a ye sira di Laurent Gbagbo ma nka o donni bi cɛ o ma foyi a ko la fɔlɔ Faranskaw fɛ Emmanuel Macron ale saw Jean-Yves Le Drian Florence Parly o ko ninnu si tɛna ye Tchad lajɛrɛba min bɛna kɛ N'Djamena ko tɛna y'a kɛnɛ kan ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu dun kɛ Ala ka an bɛn ni sababa ye foli an b'o lase an terikɛ ma Mr Kulubali n'ale ye sɛmarala ye Jangolondugu kungo kɔnɔna na k'a fɔ a ye bonya min di a sera k'an bɛ a fo ka a waleɲuman dɔn bandaw ale tun bɛ Mauritanie kunu lajɛrɛ min bɛna kɛ N'Djamena Mauritanienkaw ka jamana ɲɛmaa Mohamed El Ghazouani ale ye bandaw wele k'u ka taa kuma ɲɔgɔnya ka da kan ko lajɛrɛ in a kɛrɛfɛ kumaw ka ca a kurutu ka ca a ma ɲa min kɔ Mohamed El Ghazouani ale ye ci bila bandaw ma o taama de kun sen bɛ bandaw kɔrɔ kunungo ka taa Mauritanienkaw fɛ yen a dun a voyagera cogo min na ka taa Faransi ka taa Emmanuel Macron lamɛn o cogo kelen don kunungo kokura a n'a ka délégation bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ ka taa Mohamed El Ghazouani ka taa lamɛn ko tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca sigi kelen bɛ min kan sisan kɔni o y'a ye k'a fɔ kokura bi min ye juma ye n'o kan ka bɛn février kalo tile 12 ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye bi kokura a bɛ ni kunda yɔrɔ min kan o ye fɛn min n'o ye Niger jamana ɲɛmaa o kɛlen bɛ ka wele bila bandaw ma walasa fɛn min ni o ye nin lajɛrɛ min bɛna kɛ N'Djamenakaw fɛ yen o ka t'u hakilinaw o jagabɔ ɲininkali tɔ min bɛ nin kan bi kunnafonilaw yɛrɛ kɔni fɛ yali bandaw a taara taa cogo min na Emmanuel Macron fɛ yen n'a taara taa cogo kelen fana na kunungo Mauritanie El Ghazouani fɛ yen a bɛna taa o taabolo cogo kelen na tuguni Nizerikaw ka jamana ɲɛmaa fɛ yen bi wa a bɛ i n'a fɔ ninnu bɛ fɛ ka fɛn de fɔ bandaw ye bandaw fana tɛ ka sɔn ka sira di cogo sigi la k'a fɔ kelenna kuma de bɛna don ale ni jamana ɲɛmaa ni kelen-kelenna ni ɲɔgɔn cɛ ko o kuma t'a la kunungo kokura ale n'a ka délégation taara kunun ka taa Mohamed El Ghazouani fɛ yen o bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna maa tɛ bɔ ale kɔni ni délégation min nana min bɛ fɔ délégation ɲɛna an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka fɔ bɛɛ sigilen ɲɛna o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ma ɲa min kɔ kokura bandaw ko a welelen bɛ bi kokura Niger jamana ɲɛmaa an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'o bɛ tari kɛ Mahamadu Yusufu la o kɔni kɛlen bɛ kokura ka bandaw wele sigi kɛlen bɛ ka min lajɛ sisan kɔni yali bandaw a taara taa cogo min na Faransi ka taa Mauritanie a na taa cogo kelen na bi Niger jamana kan
ɲininkali to min bɛ nin kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ hali France Inter ale y'a jira k'a fɔ Bandaw ye maa min ni sɔrɔdasi don wa ni a ye kan kelen min fɔ a bɔ man di o kan. O siratigɛ la ko nin yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ ka da kan ko Faransi sénatorial olu ye Sénat maaw ye lajɛrɛ min kɛ o don o ma nɔgɔ si to kow la u ye a kunnafoni gɛrɛgɛrɛ di minisiri minnu kun taara n'o welelen tun don bɔgɔ jeninen sanfɛ Jean-Yves Le Drian ka fara fɛn min ni o ye Florence Parly ninnu bɛɛ lajɛlen minisiri ye Faransi jamana kan o ye a tiɲɛ f'u ɲɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ k'a fɔ Mali ani Burukina la ko o ye tiɲɛ ye ka da kan ko san 9 walima san 7 fɛn min ni o ye Faransi sɔrɔdasiw cɛ 5000 o bɛ lakana nasiraw la bi ka taa o don ma ka na se bi ma foyi tɛ ka bɔ a la Faransi dun fana tɛ ka fɛn fɔ fɛn min bɛ se ka Faransi kɔnɔdenw yɛrɛ lafiya u ka hakilinaw la Faransi sɔrɔdasiw bɛ ka bɔnɛ u ni na Mali yɛrɛ la yali nin ko bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na ko o la Sénat maaw ye kunnafoni min di ko Emmanuel Macron ye min fɔ ko kalon don ka da kan ko ani tiɲɛ cɛ ka jan jamana min ye Faransi ye maa min taara ka taa kɛlɛcɛw la dan kɔn na suko ni dugujɛ cɛ o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bila o bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na ko o tɔ faralen ɲɔgɔn kan o kɛra gɛlɛyaba ye ko fɛn min b'a jukɔrɔla la ko Faransi yɛrɛ ni kuma min fɔra Faransi ma nin ko in na ko Faransi yɛrɛ kɔni n'o ye o kumaw ye nin kunnafoni n'u y'a kɛ nanzarakan na a bɛ gurupu dɔ sanfɛ n'o bɛ tali kɛ Zegwa kunnafoni ni b'an bɛ nanzarakan mɛn Faransi Sénat ye min fɔ Emmanuel Macron n'a ka gouvernement ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'a jira Florence Parly la ani Jean-Yves Le Drian k'o bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw tɛ se ka Mali bila walima G5 Sahel jamanaw bila ko kɔni ye kalon kuma de y'o da walima ko ɲuman namaralen o kɔni t'a dɔn o bɛ fɛ ka min fɔ ko n'o tɛ nin tɛ kan jɔlen ye k'a fɔ ko nin bɛna ni basigi ye G5 Sahel jamana o kɔnɔna na o kunnafoni ka fara fɛn min ni o ye Bandaw ka waleya in kɛlen bɛ ka Faransi sɛgɛn kosɛbɛ a sɛgɛn kɛra sababu ye lajɛrɛ min bolodalen bɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ Njaminakaw fɛ kalo ni tile 16 ka taa tile 17 la kunungo wulafɛda yan fan Bandaw bɔlen ko Mauritanie Emmanuel Macron kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale tɛ taa Njamena ale tɛ taa wa ko Jean-Yves Le Drian fana tɛ taa hali Florence Parly si tɛ taa olu y'a jira k'a fɔ ɲininkali kɛra o la ko fɛn min ye kɛnɛya ko nasiraw ye ko misalila coronavirus la o y'a fɔ cogo min na ko o bɛ ka siran o ɲɛ ko o ka taali o y'a bɔ a ma o y'a sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron kɛlen bɛ ka maa minnu lamɛn jamana ɲɛmaa minnu lamɛn Faransi a bɛ i n'a fɔ maaw sɔrɔla o jamana ɲɛmaa olu la minnu ma Emmanuel Macron diɲɛ kan fɔ nin lajɛrɛ in na a tun bɛ tɔw wele cogo min na k'a fɔ an b'a kɛ tan n'a bɛ kɛ o cogo la a bɛ i n'a fɔ yɛlɛma donna kow la siɲɛ in na kosɛbɛ Emmanuel Macron walima Faransi a ma diɲɛ ko sɔrɔ nin lajɛrɛ labɛnniw la fɔlɔ o siratigɛ la bi kunungo wulafɛda yan fan Emmanuel Macron saw k'ale tɛ taa Jean-Yves Le Drian tɛ taa Florence Parly ale fana tɛ taa nin lajɛrɛ kɛnɛ kan nka ko o bɛ se k'i sigi ka a kuma a n'a ko kɛtaw lajɛ video la k'o to Faransikaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o y'a sɔrɔ min kun labɛnnen bɛ taali in kama Njamena a Njamena ta maa min yɛrɛ kun y'a tigiba yɛrɛ n'o kun kan ka taa Njamena bɛɛ lajɛlen ɲɛ o Emmanuel Macron Jean-Yves Le Drian ani Florence Parly de ye nka kunnafoni laban kɔni nana min fɔ kunungo wulafɛda yan fan bi sɔgɔmada in na kokura o seginna kunnafoni kelen kan ko Emmanuel Macron tɛ taa Njamena a ka minisiri 2 fana tɛ taa Njamena o kɔni kunnafoni dira kunungo wulafɛda yan fan Mokhtar Wane ale ye lajɛrɛ min kɛ o don ni parti politiques ye a ye kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔnko de d'u ma a bɛna hakili jagabɔ jamana kan ka taa taabolo kura min na ko a bɛna o boloda gouvernement tɔgɔ la k'a jira parti politique ɲɛmaaw la o y'a fɔ hali parti politique ɲɛmaa minnu bɛ yen minnu tun bɛ yen o donko n'o dɔw bɛ tali kɛ Modibo Sirila Far an ka wuli ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na n'i y'a ye k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ ka dilan i b'a sɔrɔ tiɲɛni de kɛra ko Mokhtar Wane ye fɛn fɛn fɔ nin ye ko nin dalen don a la k'a fɔ yɛlɛmaba kan ka don Mali politique nasiraw la
ka da ka ko jamana kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna parti politique bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa si ma miiri k'a fɔ ko n ka sen bɔ a la bɛɛ y'a gɛrɛ ye État minɛ k'o bila i kunna k'o dun ko o de nana ni gɛlɛyaba ye Cɛmɔgɔ Sangare y'a jira fana k'a fɔ min kɔni ka d'ale ye nin fura in tɛ fanga in na u ka jija kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛma minnu kan ka don kalafili sɛbɛnw la référendum kan ka labɛn cogo jumɛn na kabiri san 1992 1992 sariya gafeba min bɛ Mali la ko a yɛlɛma kuma o sera Cɛmɔgɔ Sangare ka kuma la Babɛr Gano ale fana RFM ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ min kɔni b'olu fɛ bi jɛkulu dɔw bɛ yen n'o ye kalafili jɛkulu ye ko ka o jɛkulu kɛ jɛkuluba kelen bɛ yen i n'a fɔ CEDEAO ye laɲini min kɛ fɛn min n'o ye Jamil Bitar ale y'a jira k'a fɔ furancɛ fanga in an bɛɛ lajɛlen de ta don Mali ko don ale kɔni fɛ ale m'a fɔ ko ka a dɔ fara u ka waati kan ko nka n'a nana ye k'a fɔ fɛn fɛn labɛnnen don a tɛ se ka kɛ nin sisan ni a banna a bɛɛ lajɛlen mana se ka kɛ kalo 18 kɔnɔna na ko malidenw k'a sigi ko da ka walasa jamana nin se ka bɔ gɛlɛyaba in na o la ko kalo 5 kɛra ka ban a tɔ ye kalo 13 ye o kalo 13 yali ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yan'o cɛ wa ɲininkali tun bɛ i n'a fɔ Jamil Bitar ale y'a fɔ o fɔ cogo min na kununko alamisa yɛlɛmaba donna Mali taabolo la ka da kan Kidalikaw fɛ yen nɔ minisitiri 6 bɔɲɔgɔnko olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa Kidal Mali gouvernorat Mali dantɔgɔlasoba min bɛ Kidal n'an b'a fɔ o ma ko gouvernorat tun ma dayɛlɛ fɔlɔ k'a fɔ baaraɲɔgɔnya bɛ se ka k'a kɔnɔ walima Mali drapeau min n'o ye an ka yeleyeleni ye ni a bɛ san 9 bɔ bi o ma deli k'a ye kɛnɛ kan gouvernorat sanfɛ kununko ko a kɔni bɛ ka yɛlɛku gouvernorat sanfɛ kununko wa lajɛli de kɛra walasa bɛnkan minnu taara Algérikaw fɛ yen 2015 o bɛnkan taabolo kura minnu kan ka taa la ko da sera bɛɛ lajɛlen ma Ismaël Wage tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ fanga sigiso ani kalafili labɛnni baaraw ma ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan o ye fɛn caman fɔ kalafili minnu kan ka na o da sera a bɛɛ lajɛlen ma a nana ye Kidal kɔnɔna na a bɛ san 9 bɔ bi Kidal bɛ dibi la ji tɛ Kidal fɛn caman tɛ Kidal o siratigɛ la minisiri minnu taara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ n'a la k'a fɔ fɛn min bɛ yen bi o y'a ye ko ka nafolo ɲini $1 bɔɲɔgɔnko dollar wari la walasa ji fara kuran kan o bɛ se ka taa Kidal cogo min na lafiya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o laseli kɛra kununko La Guinée-Bissau Aristide Gomes La Guinée-Bissau ka premier ministre kɔrɔ ale de tun ye kalafili lamɛn an b'a ladɔnniya k'a fɔ a tun bolila kalafili bannen kɔfɛ ka taa yɛrɛ kalifa lamɛnnikɛw ka lasigiden min bɛ La Guinée-Bissau a nana ye ko a kamalen fari ma lafiya bi o siratigɛ la u ye sira d'a ma ko a ka taa yɛrɛ furakɛ yɔrɔ wɛrɛ la min n'a mɛnnen bɛ ambassade de l'Amérique la kabiri kalafili kɛra Umaru Embalo ale ye sira di nin ma kofɔlen ma ko a ka taa yɛrɛ furakɛ n'a tilara ko n'a sɔrɔ jamana mako b'a la k'a ka segin ka na jamana ka kuma olu lamɛn kabiri novembre kalo tile 16 ni kɔrɔbarikaw fɛ yen Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmaaw nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Ahmed Bagayogo ye a filanan o kɛra janvier kalo tile 6 o si ka fɔ minnu kɛra ni bɛɛ kun bɛnnen don a la k'a fɔ Laurent Gbagbo ka yamaruya sɛbɛn dilan ma n'o y'a ka passeport diplomatique ye wa k'a ka segin ka na Kɔrɔbari jamana kan a mɛnnen bɛ a bɛ yɔrɔ min na bi maa kɔni tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn walima kun jumɛn don i n'a fɔ Asuwa Adu y'a fɔ cogo min na a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na bi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲininkali jɔnjɔn kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Laurent Gbagbo a ka passeport diplomatique fara a yɛrɛ ka passeport kan n'o dira ma kaban yali a dun bɛ mun na Belgique jamana kan n'a tɛ na Kɔrɔbari jamana kan a da bɛ jamana ɲɛmaaw de la wa walima a da bɛ yɔrɔ min kɔni na bi kɔni Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni sigira k'a mɛn o sigi k'a mɛn o kɛra sababu ye n'olu yɛrɛ kɔni furukufuruku yɔrɔ sɔrɔ a ko la o de la u wulila u ye ɲininkaliw kɛ bi a bɛ lihala min na n'a y'a sɔrɔ Laurent Gbagbo ni nali ka kan walima n'a yɛrɛ tɛna don ko ka o kunnafoni d'u ma i n'a fɔ u y'a fɔ o cogo min na Kɔrɔbarikaw fɛ yen kalafili jɛkulu min bɛ yen Seni o tɔ tun ye maa 2 min ye o maa 2 ko o sugantili laseli kɛra kunun fɛn min n'o ye Banba Isiyaka ale ni Dunbiya Ismaila olu kɔni 2 place 2 min tun bɛ yen ni jɔyɔrɔ tun t'o la ni maa tun ma don o la fɔlɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko maa 2 sugantira k'o bila o jɔyɔrɔ kofɔlen in na kalafili bɛna ale san ni sɔnni cɛ ka d'a kan kalafili n'a kan ka kɛ kalo tile 6 o kalafili n'o ye député kalafili ye
député min ɲini bɛ ka ɲini bi kɔrɔba jamana ka député 200 ni député 55 o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ bi walasa o kalafili bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na kɔrɔba jamana kan Burkina Faso dugu min n'u b'a fɔ ma ko Kokɛndi kunungo muritigɛla tigilama dɔ taara ka taa u ka kan min bɛ yen n'o ye sɔrasikan ye ka taa bi o kan ka mugu sɛbɛkɔrɔtiw la kosɛbɛ maa min bolona nin na nin yɔrɔ kofɔlen in na k'o bɛ t'i jɔ maa 3 bɔɲɔgɔnko la sɔrasi kunda Bɔbɔ Julaso mairie 7nan o maire ko ale donna kaso la a donna kaso la mun na ko Bɔbɔ Julaso dugukolo a yɛrɛ ka commune dugukolo ko a y'a sɛbɛkɔrɔ feere kojugu feereke juguya sugu bɛɛ lajɛlen na o kɛra sababu ye ale ma miiri k'a fɔ a bɛna kɛ min ye ale yɛrɛ tun b'a jate k'a fɔ a bɛna kɛ min ye bi Burkina Faso dugukolo ko dun ye fɛn ye fɛn min ni tulonkɛ tɛ k'a la fiyewu o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin maire kofɔlen in tuma min na n'u y'a wele bɔgɔ jeninen sanfɛ siɲɛ kelen 2 a sabanan a taara sigi min na ni a n'a avocat tun bɛ ɲɔgɔn na o tora a n'a avocat tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye jugement daminɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 22 ma sura a nana ye k'a fɔ ale ye sira min ta o n'a ka avocat ye sira min ta kelenw tɛ wa ko a y'a dɔn la de k'a fɔ ale ye kojugu kɛ ale tun bɛ ka tiɲɛ o tiɲɛ fɔ sa o tiɲɛ fɔ tɛ ɲɛ tun ka da k'ale ye avocat wele avocat kun ko a ma ko sani k'i dogo ale la i bɛ fɛn fɔ min bɛ faamu ne ye tiɲɛw dogo fo ka na olu nana k'o bange ka sɛbɛnw bɔ k'a da kɛnɛ kan e yɛrɛ tɔgɔnɔw b'a la a dun a fɔra ko dugukolo tɛ feere cogo la o de la ni avocat kofɔlen kɔni y'o kunnafoni di k'o ma diya ale ye avocat ye fɛn ye ni a kɔni bɛ ka mɔgɔ senkɔrɔma dondo a ka i ka tiɲɛ bɛɛ lajɛlen f'a ye min ka fisa o ye o de ye Benenkaw fɛ yen Benin laban mankan bɛna wuli a la ka d'a kan min jalakili min taara k'a ɲɛsin pasi talaw ma o maire kalafili tɛmɛnen ko o kelen bɛna sɔn ka se a ma kokura ka d'a kan député kalafili min bɛ yen walima président kalafili min bɛ yen bi n'o kan ka kɛ février kalo hakɛto ɲini n'o kan ka kɛ waati n'a nataw la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ o kalafili ko o y'a bila bolo min kan walasa i ka kɛ cɛbɔ ye ko fo dɛmɛbaa kan sɔrɔ i la n'o ye parrainage ye wa o ye maa hakan fɔ a la maa hakan min n'a sɔrɔ man di Toma Yayi Boni ale ka parti y'a jira k'a fɔ parti talon bɛ ka nin bɛ fɛn fɛn kɛ tan kun ye ka ngara da tɔw ɲɛ k'o dun ye fɛn ye démocratie fanga in na ko démocratie tɛ sɔn min ma fiyewu o de y'o ye Ousmane Sonko Sénégalikaw fɛ yen a laban bɛ taa la cogo min na a laban bɛ kaso ye ka d'a ka janfa n'a labɛnnen labɛn cogo dɔ la o kun bɛ man di an b'a ladɔnniya k'a fɔ a fɔra k'a fɔ a ye cɛnimusoya diyagoya ɲini muso min fɛ o plainte min déposera o kɛra sababu ye kunungo député olu ye kalafili fɔlɔ kɛ ɲininkali de bɛ yen yali député minnu bɛ bulon kɔnɔ kunungo jɔnni b'a fɛ ka kiiri bɔ Ousmane Sonko la walima minnu t'a fɛ ko o bɛrɛ ka dɔn ko ni o sera ka kɛ minnu bɛ fɛ ka taa ni kiiri ye olu maa de cayara kunungo tuguni o b'a yira k'a fɔ ni Ousmane Sonko ma kunnaja a bɛ ka boli fɛn o fɛn ye politique nationale la k'a b'a sɔrɔ ka d'a kan ko a laban o y'a ye k'a fɔ a laban bɛ taa kaso la nin kuma kelen in na o wulikajɔ min bɛ senna bi a laban bɛna kɛ fɔɲɔgɔnkɔba ye Sénégalikaw fɛ yen ka d'a kan ko Sénégal sigilen bɛ sigi min na maaw bɛ yen bi a nana ye k'a fɔ Macky Sall kɔni fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye 3e mandat a bolo bɔlen don o nɔfɛ hakilina jiginna dun tuma min na ni Alpha Condé y'a jira k'a fɔ ale bɛ 3e mandat ɲini ko maa fɔlɔ min y'a lagosi o kɛra Macky Sall de ye ale de taabolo min filɛ nin Macky Sall la bi taabolo wɛrɛ tɛ walasa a ka se ka 3e mandat ɲini Sénégalikaw fɛ yen o fɛɛrɛ o de tigɛlen bɛ nin waati in na kalafili min bɛ n'ale sani sɔnni kɛ Niger jamana kan a laban siga kelen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ Mahamadu Bazoum k'a fɔ ko a laban a bɛ taa cogo min na ale laban na kɛ jamana ɲɛmaa ye o tun ye hakilina dɔ ta walima kuma cɛlen dɔw ta k'o ɲɛsin a ma ko Mahamadu Bazoum ko Niger ka den yɛrɛ tɛ ko a fakɛ k'o bɔra Libi jamana kan o kuma min fɔra an b'a ladɔnniya k'a fɔ Nizerikaw ko maa ma n'i ye nin kuma in fɔ ko i da kan ka fara ka da ka diɲɛ bɛ taa la yɔrɔ min na bi ko o n'a ɲɔgɔnna farapali sugu siya kunda ko o kuma ka fɔ tuguni Niger o jamana kan Birimani an b'a ladɔnniya k'a fɔ Joe Biden a ye kangarabadaba kɛ Birimani sɔrɔdasiw ye ko n'u ma su mɛn o laban u bɛna paro mɛn u ye coup d'état min kɛ ko a coup d'état ti bɛn ka d'a kan ko o y'a kɛ kɛcogo min na a ti bɛn wa ko o ye muso ta ka bila o y'a ta yɔrɔ min na ko ka taa bila yɔrɔ la sanni sɔnni cɛ n'a ma kɛ ten bɛɛ
u bɛna sariya dɔ ta sariya mɛna fɔlɔ fɛn minnu ma o y'a ye k'a fɔ wolofɛn minnu a kɛra sanu ye saw a kɛra nafoloma fɛn fɛn n'o bɛ sɔrɔdasi ninnu tɔgɔ la jamana kɔ kan k'o bɛ tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan o ye kelen. Filanan fo kana se waati min ma tile 2 in na bɛn ni fɛn fɛn bɔra jamana kɔ kan k'u b'o comi o siratigɛ la k'o ye muso ni minɛ yɔrɔ min na a n'a ka gouvernement k'u k'a bila o yɔrɔ kelen na min ka fisa o ye o de ye. Kanubaaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ntolaci nasiraw la kunungo fɛn min n'o ye Barisa A ale ni Nasulu o ye kuwa da ɲɔgɔn na. Barisa A ale ye 4 kɛ Nasulu o ye 2 kɛ o b'a yira k'a fɔ équipe fɔlɔ min qualifiera demi-finale la o ye Barisa A de ye. Ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini o ye ntolaci wɛrɛ ye Zegua Ballontan terrain na quart de finale nasiraw la. Aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma bisu in na ka dɔ bɛ Ngasala Mamadu.